NFTV jabarani filɛbaw ani su aw minnu sigilen kan filɛ a y'aw danse kibaruya minnu bɛna jira aw la bakurubaw la Mali ministre min ɲɛsinen don du denbaya ni musolakaw ka koɲɛw yakubayali ma ale taama kɛ ka taa masala Segu commune kɔnɔ ka bɔ a musoɲɔgɔnw la an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan min ye Qatar jamana maaw olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲɛnamaya na an ka jamana kɔnɔ min kɛnɛ kan an ka ministre min ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ ma ale fana taara o kɛnɛ kan na ka fara ninnu kan an bɛna kibaruya caman fɛsɛfɛsɛ bi fo ka se jamana kɔkan kibaruyaw ma sɔɔni an bɛna a bɛɛ lajɛlen walawala aw ye. Tabarikala do bɛɛ lajɛlen n'a dugujɛ kan Masa Rahamani ale ye kunun jira an na ka bi jira an na an b'a ɲini ale fɛ a ka se ka sini jira ne ni aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɔ ten bamanankan na buna hadamaden b'a laɲini Masa Rahamani b'a latigɛ a y'aw danse n y'a fɔ aw ɲɛna ten tɔ an ka Mali ministre min ɲɛsinen don du denbaya ni musolakaw ka kisa ma ni denmisɛnninw ni o ye Madame Jakite Aissata Kasa Traoré ale ye taama kɛ nin jɔakun kɔnɔ ka taa masala Segu marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya ka taa bɔ a musoɲɔgɔnw ye togoda la k'a jira u la k'a fɔ duguba kɔnɔ muso togodala muso a bɛɛ lajɛlen ye muso kelen de fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo a taara taama min kɔnɔna la a y'a ɲɛ da i ka dɔ dugu dɔ bɛ n'o ye Gorele ale yɛrɛ fana musow ka nakɔ sɛnɛ yɔrɔw koɲɛw kan a ko kɛra ko sabatilenba ye a kɛnɛ kan na ministre nisɔndiyalen ye dantigɛ minnu kɛ an ka jɛ k'an ɲɛma da o ma. Président y'o de fɔ an ɲɛna biro kɔnɔna t'a ɲɛnabɔ an ka jigin la base la an ka na an ni mɔgɔw ka baro an n'aw ka kuma ministre ya jɔyɔrɔ min bɛ a bɛ d'i ma wagati ko de mais n'i b'a kɔnɔna na i k'a minɛn fa ka ɲɛ an bɛ yan aw de kama ni aw tɛ yen développement tɛ yen n'aw tɛ yen développement tɛ yen c'est pas des discours politiques mais c'est réel ne ka kuma min fɔ aw ɲɛna o de bɛ n kɔnɔ donc masala musow y'aw ka kumakan minɛ ɲɛw ye bi ta ye ŋaniya dɔrɔn de n'Ala sɔnna aw ka laɲini a bɛ sabati aw de ta ye ministre so ye ministre t'a kɛ ministre kɔni bɛ bila ɲɛmɔgɔya de la mais an b'aw fo an b'aw waleɲuman dɔn vraiment mais kumakan dɔ bɛ n bolo masalakaw masala musow kɛrɛnkɛrɛnnenya musow a ye bɛn ni bɛn tɛ ko dɔ la o man ɲi n'an fara la an bɛ sɛgɛn n'an sɛgɛnna an ka laɲini tɛ se ka sabati mais n'an bɛnna an b'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma laɲini bɛɛ ka bɛn bɛ sabati wa muso bɛɛ ye muso ye togoda muso o biro kɔnɔ muso o n cɛ ka ɲi o n cɛ man ɲi o n bɛ bazɛn don o babi sabara bɛ senna muso bɛɛ ye muso muso k'a yira muso ɲɔgɔn la parili kɛlɛ kalan kɛlɛ a yira i muso ɲɔgɔn na k'i kunkolo bɛ baara kɛ ko k'i to i ka togoda la k'i bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la bɛɛ k'a bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ an k'a wuli donc tɛ se ka bɔ kuma na an ka don dɔ bɛ nalen n'o ye diɲɛ selekɛla ni musow bɛ tɔgɔ la don ye n'o bɛ wele ko 8 mars ɲinan ta n y'a bila hukumu dɔ kɔnɔ ani n baarakɛɲɔgɔn aw b'a dɔn an ka jamana basigilen tɛ jamana man kɛnɛ donc ni muso dun da donna kɛlɛban fɛn fɛn na muso bɛ se ko la dɛ muso bɛ se n'an sɔnna an bɛ se donc ɲina soutien aux femmes o kɔrɔ ye mun ye an b'an ka sɔrɔdasiw kɔkɔrɔma dun kɔkɔrɔma dun tɛ kɛ ni kuma ye dɛ an b'a kɛ ni ŋaniya ye an b'a kɛ ni hakilina ye o kama n y'a ɲini k'a fɔ dunun ka di baara ka di tɛgɛrɛ ka di mais ɲina 8 mars musow bɛɛ ka hakili bila wale ɲɛma jamana bɛ bolo min kan an jɔyɔrɔ ye jumɛn ye dɛ fanatɔ cayara muso filiyatɔw cayara an ka gɛrɛ la an k'u jigi sigi kuma f'u ye i ye dɔ kɛ ni se kɛra dɔrɔmɛ kelen n'i y'a bila pana na ka taa di k'anw bɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ région bɛɛ kɔnɔ n'i ye dɔrɔmɛ kelen n'i ye ko la kɛ jamanakuntigi kelen tɛ se dɛ premier ministre kelen tɛ se wa ne ministre min jɔlen filɛ aw ɲɛkɔrɔ kelen tɛ se jɛ ka baara de ye damu yɛrɛ n'aw ye ne jɔlen ne fariyalen ka na kuma journaliste caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi u mana wari kama u mana sanu kama mais nin bɛ wele de accompagnement kana lajɛ baara min bɛ ka kɛ an b'a kɛ cogo di pour que ka jamana bɔ nɔgɔ la jɛ ka baara ye damu ye an ka mankan in dabila an ka baara kɛ le temps est venu à l'action discours wo kuma caman wo a ka dabila baara ka kɛ an ka hinɛ an denw na an denw de sini ɲɛsigiw ye ni anw bɛ k'a tiɲɛ sini ɲɛsigi bɛ bɔ a bɛ gɛlɛya donc vraiment welekan bɛ kɛ bolo jamanakuntigi
son excellence Ibrahim Boubacar Keïta premier ministre docteur Boubou Cissé Mali ministre bɛɛ lajɛlen ni wagati in na an y'a ɲini aw fɛ a ka na an ka sigi an ka kuma an ka ɲɔgɔn lamɛn. Jakite Aïssata Kassa Traoré a ye layidu caman ta ka dɛmɛ n'o ye ɲɔsi mansinw ani 8 mars finiw fɔ ka taa se katakata n'u ma ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin tɔgɔda musolakaw ma. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na n y'a fɔ tentɔ sisan bi tile kɛra donba ye sabula Mali baden jamana dɔ bɛ yen ni o ye Qatar ye san o san olu bɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ɲɛnamaya don min kɔnɔna la u bɛ wuli ka jɔw kɛ ɲinan ta hukumu kɔnɔ u y'u sonni sigi farikolo ɲɛnajɛ koɲɛ dɔw kana na o ɲɛnamali baara ɲɛmaaya tun bɛ Qatarkaw ka lasigiden min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Ahmed Abdurahmane Ali Sanayide a kɛrɛfɛ an ka Mali ministre min ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw ka kisa ma ni o ye Aruna Modibo Ture ale fana mato ko a ko kɛnɛ kan na Nef TV yɛrɛ fana mato ko sabula an ka kiwara ɲininaw tun b'a kɛnɛ kan fana n'o ye Idrissa Badimi n'a ka jatalaw ye min sɔrɔ o filɛ aw ye. Ni lajara in kɛnɛ kan Salim Saïd Dramé n'ale Qatar lasigiden dɛmɛbaa y'a ka baara la ale ye ɲɛfɔli kan ye Qatar lasigiden tɔgɔ la a ko ni farikolo ɲɛnajɛ baara min bolo dalen filɛ u fɛ bi ko ni ye laadala ko ye Qatar jamana fɛ a ko san o san ni février kalo dɔgɔkun filanan tarata sera ko farikolo ɲɛnajɛ bɛ boloda Qatar jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ko ka taa sanfɛmaaw la fɔ dugumamaw. Farikolo ɲɛnajɛ nafa kosɔn a ye wele bila malidenw ma n'a y'a sɔrɔ an bɛ se ka Qatar jamana ladege u ka nin waleya ɲɔgɔnna na n'o ye ka don kelen kɛrɛnkɛrɛn farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnɛmayali kosɔn. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri tun bɛ kɛnɛ kan n'ale Aruna Modibo Ture ale ye ɲɛfɔli kan ye. Le gouvernement, par la présence déjà de 2 ministres, a bien voulu accompagner le Qatar qui a décidé de commémorer tous les 2e mardis du mois de février, journée nationale du sport. San o san février kalo tarata filanan Qatar jamana bɛ farikolo ɲɛnajɛ tɔgɔla don ɲɛnamaya o de hukumu kɔnɔna na ne ni minisiri ɲɔgɔn an nana ka na u dɛmɛ ka don ɲɛnamaya u fɛ. Nin don in tɔgɔla Qatar jamana kɔnɔden bɛɛ bɛ bɔ ka Douar dugu kɔnɔnaw minɛ wa u tɛ dan o dɔrɔn ma u bɛ tila ka kɛnɛw sigi farikolo ɲɛnajɛw bɛ kɛ kɛnɛ minnu kan u fɛ yen nɔ. O b'a yira k'a fɔ ko Qatar jamana kɛlen n'o ka ba don farikolo ɲɛnajɛ la o de la a ka kan an ka u kɔkɔrɔma don walasa a bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na. A dogolen tɛ mɔgɔ si la k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛ fura ɲumanba de don an ka kɛnɛya ma sabula farikolo ɲɛnajɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana caman kunbɛn a bɛ banaw kɛlɛ ka bɔ mɔgɔw fari la i n'a fɔ obésité a bɛ se ka mɔgɔw kisi ka bɔ o ma n'o ye bonya damatɛmɛ wale ye. Baaraw kuncɛra ni badenya ntolanci ye min kɛra association d'amitié qataro-malien n'o ye Qatar terilakaw ye ani les enfants de Qatar charity n'o ye Qatar bɛ dɛmɛ don denmisɛnnin minnu ma olu ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ tulanfɔlɔ cira Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri fɛ. Tabarikala Qatar jamana ani an ka jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ye baden jamanaw ye ni an bɔra o la kibaruyaw kɔnɔ sɔɔni Mali ka wasaden kalafili ale baaraw kɔni bɛna daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye dɛgɛba nɔɔni ni n'o ye yɛrɛ kofɔli baaraw ye o bolodalen don ka bila mars kalo tile 8 kan yan'o cɛ wulikajɔ caman bɛ sen na ɲinan kalata ko caman b'a kɔnɔ nka yira k'a fɔ sariya dɔ bɛ jamana kɔnɔ min b'a to musolakaw jɔyɔrɔ bɛ bonya kosɛbɛ cɛbɔya ni musobɔyaw baaraw la cogo min na o de kama an ni wasaden dɔw ye hakili falen falen kɛ o wasaden dɔ ye honorable madame Fanta Dramé ni ale ye wasaden ye ani a ye masala dɔw kɛ a ye bilasirali dɔw kɛ bilasirali mun bɛ ɲɛsin ni k'a dɔn musolakaw ka jɔyɔrɔ ani k'a ɲini jamanadenw fɛ jaabi jɔnjɔn mun mana bɔ ɲinan kalata la maaw ka sɔn o ma sama-samali kana bɔ a la jamana in mako tɛ gɛlɛya wɛrɛ la honorable Dramé a ye min sɔrɔ k'a fɔ an k'a lamɛn. Ne bɛ min fɔ fɔlɔ ne b'a fɔ politiki mɔgɔw ye k'a fɔ compétition de don politiki bɛ yen adamadenya bɛ yen mais compétition de don n'Ala ye min garisigɛ o ka a jɔyɔrɔ fa jamana baara la kɛlɛko tɛ wɔyɔko tɛ jamanadenw mana kala ta min bɛɛ ka sɔn o ma. Filanan n bɛ min fɔ musow ye k'a fɔ musow ye jamana tɛ se ka jɔ musow kɔ dɛ
parce que muso ni cɛw de bɛ fara ɲɔgɔn kan cogoya min na an b'a hakiliw yira ɲɔgɔn na jamana in bɛ se ka taa u bɛ jamana ka tagali bɛɛ nɔfɛ jamana in bɛɛ b'a dɔn a bɛ hukumu min kɔnɔ sisan bɛn ka na an ka jamana kɔnɔ musow jɔyɔrɔ ka bɔ a la cɛw b'u seko la dɛ k'a fɔ musow ɲɛna cɛ minnu bɛ sa an cɛw don an balimakɛw don an denw don ayiwa an dɔgɔninw don donc an ka kan ka ko bɛɛ de kɛ pour que jamana ka basigi fɔlɔ élection in ka kɛ basigi kɔnɔ élection in ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna la a bɛ jamanadenw a bɛ jamana tɔw da jamanadenw na ɲinan kalata bɛna kɛ hukumu min kɔnɔ a ma nɔgɔ nafa belebele min b'a la yɛlɛmaw de ka kan ka kɛ an ka gafe dɔw la parce que de l'indépendance à maintenant ko caman de kɛra ko caman tɛmɛna o tɛ se ka ɲɛ ni cɛ ni muso ma ta minnu bɛ se ka taa nin ko woloma o ye kelen ye nafa min fana bɛ ɲinan kalata la jamanadenw ka kan ka bɔ n'i ma taa kala ta ni min ye kala ta a bɛ ko de ye dɛ karisa ti k'a ye e b'i da i ka so ko karisa ti k'a ye ni min ye kala ta o bɛ k'a ye dɛ i ma kan ka wuli k'a fɔ an suɲɛna an donna yan bɔra yan non bɛɛ de ka kan ka bɔ ka taa kala ta an kɔni b'a fɔ alhamdulilayi rabil alamina segu yan muso kalatala ka ca cɛ ta ye segu yan élection dɔw tɛmɛna yan nɔ segu muso vote ta cayara ni mali bɛɛ ye donc an b'an cɛsiri o la segu yan ne b'o de ɲini k'a fɔ bɛɛ k'a kɛ ten musow n'an bɛ taa ɲɛfɛ sariya dira sisan k'a fɔ n'i ye lisi o lisi ta mɔgɔ si man kan ka tɛmɛ n'i y'a sigi 100-100 mɔgɔ si man kan ka tɛmɛ 70 kan o kɛra cɛ o kɛra muso ye o bɛ mun ko fɔ o bɛ fɛn dɔ de ko fɔ fo musow ka bɔ ka taa an kun bɛ bɔ la dɛ an ka dɔ fara a kan cɛw fana ka bɔ denmisɛnw ka bɔ n'an bɔra mali bɛ kɛ an sago ye n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na kibaruyaw la hali bi n'a ka bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛba dɔ fana sigira bi kɛnɛ min bɛ tali kɛ baara dɔ kundonni na baara minnu bɛ ɲɛsin lafaamuyali ni kibaruya jɔnjɔn dili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka sigida laadalamaw n'o ye société civile ye olu sen bɛ se ka don mara kɛcogo ɲuman janko an yɛrɛ to a la n'an ka marabolo olu maraw bɛ se ka sabati cogo min na ka jamanadenya sɛbɛkɔrɔ sinsin maa bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la waasa bɛɛ ani karama o bɛ se ka kɛ tarafatani ye cogo min na baarabolo in kɔkɔrɔ donna kosɛbɛ jɛrɛjɛkulu MINUSMA n'o ye diɲɛ seleke naani keleya tɔnba ani funɛnkɛninw ka jɛkulu GCI fɔ ka taa se CAD Mali ma Awa Adama Kulibali ka fara Baɲɔ Jɛnɛpo kan olu ye anw ɲɔyɔrɔ fa ko la u nana ni min ye an ka ɲɛma d'a ma. An ka ba Maliba kɔnɔ ni waati in na bɛɛ kun ɲɛsinen bɛ bɛn seginnin ko la ka kɛlɛ ni gɛlɛya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. O hukumu de kɔnɔ ni projet in sigina sen kan yaasa ka dɔ fara bɛn sinsinli kan jamana kɔnɔdenw yɔrɔ. JCI ni o ye sifinnakaw ka diɲɛ seleke naani jɛkulu ye o ɲɛmaa ka nɔnabila ye ɲɛfɔli kan ye sigi in ko la. Projet in kun ye ka campagne de sensibilisation de kɛ pour que degun m'an ka jamana kan an bɛ se ka an ka contribution k'o la cogoya mun na an jeunes parce que ni anw ye an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ɲɔgɔn fɛ lala an dalen b'a la k'a fɔ o ye bɛn bɛ sabati jamana yɛrɛ kɔnɔ an bɛ min ɲinina pour que bɛɛ bɛ se ka lafiya o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na projet in financelen don à peu près ne ma fili 80 millions à peu près parce que Bamako kelen tɛ projet in bɛ ka kɛ localité caman de la i n'a fɔ centre ni nord a ka ca olu localité ninnu de ka ca la à peu près localité 12 ɲɔgɔn na ou a localité o localité jeunes 60 ɲɔgɔn na kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka formation kɛ bɛn ni sabati kan kɔfɛ olu fana bɛ se ka taa a cari cogo min na u ka organisation kɔnɔna na formation ninnu bɛna kɛ i n'a fɔ a bɛ dépend localité la Bamako district ta bɛna kɛ tile 3 kɔnɔna na tile 3 kɔnɔ facilitateur nalen don mɔgɔ minnu formelen don a kama olu bɛna dɔnniyaw di an jeunes ma an bɛ se ka cari cogo min na an ka organisation kɔnɔna na olu fana bɛ se ka cari cogo min na u ka famille kɔnɔna na ani u ka gɛrɛnw kɔnɔna na cogoya mun na.
Ni projet in kɔkɔrɔma donnen bɛ MINUSMA maaw de fɛ u ka ciden ye an ladɔnniya k'a fɔ u nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko sabula sifinnakaw de kan ka kɛ bɛn y'an ka baga ye ko jamana kɔnɔdenw kan ka bɛnkan sɛbɛn faamuya ni k'a labaarali dabɔ u y'a jira k'a fɔ k'u ka laɲini ye fɔlɔ kalan kɛbagaw ka caya walasa u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ baara in lawaleyali sira kan. Sigi in ma fɔ Mali gouvernement maaw kɔ jamana sariya sunba bayɛlɛmali minisiri tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ a ye dakuruɲɛ damadama fɔ an ye. An nakun ye nin kɛnɛ in kan nin kɛnɛ sanuman in ni kana an ka jamana sifinw jukɔrɔma don do u ka baara kɔnɔna la ani jamana ka baara kɔnɔna la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka t'u ma sabu nin ye projet min a lancement bi a bɛna kɛ sababu ye ka an ka sifinw lakalan fɛn minnu bɛ tali kɛ sɛbɛn min ni an ka jamana y'a bolonɔ bila n'o ye accord pour la paix et la réconciliation ici du processus d'Alger o waleyali tɔgɔyaw a ti ɲɛ fo lakalani ka kɛ lakalani min bɛ se k'a to an ka sifinw bɛ se ka a lawaleyali kɔlɔsi cogo min na an ka laɲini ye mun ye o de ye k'a fɔ nin projet ka se ka kɛ sababu ye ka faso jama bɛɛ sen don baara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min y'an ka sifinw ye nin bɛna kɛ lakalani ye a bɛna kɛ Mali fan 14 bɛɛ fɛ parce que Bamakɔ dɔrɔn tɛ donc a bɛna kɛ sababu ye kalo nata ninnu na denmisɛnninw sen bɛ se ka don baara ninnu kɔnɔ cogo min na jamana bɛ baara minnu fɛn na a ti ɲɛ f'u ka denmisɛnninw hakilina sɔrɔ donc projet fɛnɛ bɛna kɛ sababu ye gouvernement ka baara fɛn fɛn bɛ yen ɲana bɛ waleya depuis a sigili sen kan denmisɛnninw bɛna se ka baarakɛminɛnw sɔrɔ minnu bɛ se ka to u b'u sen don baara ninnu dilanni na u b'u sen don waleyali fɛnɛ na ani a kɔlɔsili. Hakilina jiginna k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni projet in baaraw bɛna kɛ Mali marabolo 12 de kɔnɔ ni olu ye Kidal, Tombouctou, Mopti, Ségou, Bajangara, Menaka, Gao, Tessalit, Djéné, Taoudéni, Douanza fo ka se Bamakɔ ma. Tabarikala ni an bɔra o yɔrɔ ninnu na jatew y'a jira an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ bɛɛ ni seko don maa ni bolo t'i kunkolo sɔrɔ i b'a da i kan na mobili bɛ maa caman bolo nka moto yɛrɛ fana bɛ maa caman bolo kosɛbɛ nka a yɛrɛ k'a fɔ duguba kɔnɔna la moto ninnu jɔyɔrɔ ko tilew kɔnɔ a bɛ mototigiw sɛbɛkɔrɔ sɛgɛn o de kama maa dɔw ka baara bɛnnen don moto ninnu jɔli ma k'u lakɔlɔsi n'u bɛ wele nansarakan na ko parkɛr nka i bɛ taa cakɛda dɔw la a bɛ ye k'a fɔ moto jɔyɔrɔ lakɔlɔsibaga parkɛr tɛ yen dekun belebele don moto tigilamaw kan Bamako ni duguba kɔnɔnaw boliboliw la o de kama an ka kibaruya ɲinina an bɛna taa Daɲɔni Umaru Tarawele wuli ka jɔ kɛ parking nafa ye mun ye mototigiw bolo parking tɛ yɔrɔ mun na dekun jumɛn bɛ maaw kan ko kɔnɔna la ani dekun wɛrɛ jumɛn yɛrɛ fana bɛ parking tigiw kan u ka baara kɔnɔna la u ye min sɔrɔ a kan an ka ɲɛmadaw ma. Ka bɛn ni an ka jamana ka basigibaliya ye binkani walew ani suɲɛli cayali ye jamana kɔnɔna na moto kalifa yɔrɔ n'o ye parking ye o kɔni dasilen no Bamako dugu fan bɛɛ maaw bɛɛ danaya da u kan ka taa u ka bolimafɛnw jɔ o yɔrɔ ninnu na k'u kɔlɔsi walasa a bɛ se ka kisi suɲɛli ma cogoya mun na. Bon, parking nafa ka bon et puis a nafa ka ca nafa fɔlɔ ye a bɛ moto sécuriser i bɛ n'i ka moto jɔ i bɛ temps caman ta i bɛ tila ka segin ka na sɔrɔ a nɔ la y a pas de vol ni rien o moto suɲɛ yɛrɛ cayalen don en même temps denmisɛnnin minnu tɛ baara la ça permet ka baara d'olu ma parce que minnu m'a sécuriser a bɛ nafa ɲɛ u ye kalo la ou bien journée kɔnɔ u bɛ sara quoi. Yɛrɛ la alhamdulilayi nafa caman bɛ parking na bi ka d'a kan moto suɲɛ ni kalabanca ni kow cayara donc n'an ka moto bɛ parking na an bɛ arrêter k'a fɔ an bɛ taa an ka ci kɛ nɔgɔya kɔnɔ ka na ka tila ka na an ka moto sɔrɔ yen ka ma kɛ ni baasi ye quoi. A b'a permettre n'i ka moto yɛrɛ bɛ sécuriser fɔlɔ a bɛ kisi zon ka suɲɛni ma a nafa tɛ fɔ ka ban quoi. I yɛrɛ de b'a jate minɛ n kan ka moto jɔ nin yɔrɔ na n man kan ka moto jɔ nin yɔrɔ na parking yɛrɛ ani faux parking ni mɔgɔ min bɛ jateminɛ kɛ u différencielen don parce que u bɛ tigɛni min d'i ma ko moto tigi bon i yɛrɛ b'o jate dɔw bɛ kayife fara ka numéro t'o kan bon e bɛ se ka t'o yira cogo la en cas de perte i ka moto la e bɛ se ka t'o yira commissariat jumɛn na ou bien brigade jumɛn na k'a fɔ ko bon n ka moto suɲɛna nin na bɛ taa bon nin tigi min filɛ nin bon nin bɛ se k'a yira mɔgɔ la vraiment ko yan parking vraiment danaya b'u kan.
Bolimafɛn jɔli parking na o ye wale mun cɛ ka ɲi kosɛbɛ nga parking dɔw fana be minnu kɛyɔrɔ ma ɲi nɔ u bɛ motow jɔcogo jugu sugu bɛɛ la. Vraiment désordre ba de bɛ jamana kɔnɔ la parce que a mana mun diya yɔrɔ min baarakɛdaw siraw la u bɛna parking dayɛlɛ k'u sagonata kɛ bien vrai que wariko bɛ jamana denw na lakanabaliya b'an kan mais n'a fɔra ko ka sira bɛɛ fana minɛ a tɛ ɲɛ a bɛ se ka kɛ yɛrɛ hali ko jugu dɔ bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso siraw kan n'a fɔra ko parking motow jɔlen bɛ fo sira la ordre t'a la vraiment a bɛ mɔgɔ kuma jigin dɔɔni bon ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na tuma bɛɛ mobiliw de bɛna ka na frein minɛ u ta sira t'u ye foyi bon fo ka tila ka moto ta ka bɔ olu ɲɛ il se peut que danger dɔ bɛ nalen olu t'a ye mais moto bɛ to sira la fo ka parking tigi wele a ka se ka na moto ta ka bɔ sira la bon ne ɲana o tɛ ko ɲuman ye ni parking kɔni bɛ dayɛlɛ u k'u jilaja a ka kɛ sous l'autorité de la mairie a ka kɛ mairie ka yamaruya kɔnɔ n'o ma kɛ dɔrɔn tiɲɛli nana. Bolimafɛn jɔyɔrɔ dilanni baarakɛyɔrɔw la o ye fɛn ye mun cɛ ka ɲi nɔ n'o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ yen k'a kɔlɔsi sanga ni wagati bɛɛ. Bon nafaba b'a la ni parking tigi miiri bɛ mɔgɔw ka moto la parce que moto ta ko kelen baarayɔrɔ la a bɛ mun kɛ mɔgɔw la a ka jugu dɛ n'a fɔra e ka taa moto san hali 20,000 16,000 o y'a occasion ye bon ka tila ka n'o bila tuguni ko mɔgɔ wɛrɛ na n'o ta a tɛ bɛn mɔgɔw ma n'a ma ɲɛ e bɛ parking kɔni dayɛlɛ fa ka k'i ka contrôle kɔnɔ kosɛbɛ i k'i miiri to motow la i bɛ taa ci o ci la i ka dɔ bila i place la mun bɛ se ka contrôle kɛ n'o tɛ se k'a kɛ mɔgɔw bolo fɛn ka tunu i bolo i laban i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kasobonba la. Maa minnu yɛrɛ bɛ moto kɔlɔsi baaraw kɛ parkɛriw u y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ u kan u ka baara kɔnɔna na u ni bolimafɛntigiw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ bolimafɛn sonyɛli u bolo tigeko man kan u n'u ka clients ni ɲɔgɔn cɛ o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw. Parking ko filɛ nin ye caman ɲɛna ko c'est l'argent facile c'est vrai c'est l'argent très rapide et non facile voilà c'est wari min don a ka teli c'est vrai mais dekun caman b'a la caman t'o ye i n'a fɔ san damadɔni na an ye dekun caman sɔrɔ mais à chaque fois dekun bɛ kɛ an yɛrɛ de b'a essayer k'a lajɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka tigɛ parce que n'i y'a jateminɛ parking a bɛ komi kumakan dɔ de don i n'a fɔ contrat de don i ni client cɛ a bɛ na a b'a ka bolifɛn kalifa i la n'a fɔra ko bolifɛn a ka nafolomafɛn a b'a d'i ma donc en retour e de fana bɛ dɔ d'a ma sisan papier dɔ d'a ma mun b'a jira n'i bɔra i bɛ nin sara donc ni ala nana kɛ ko kɛra sisan donc i b'a tigi ka fɛn sara donc n bɛ se k'a fɔ o y'a degun fanba dɔ ye fɔlɔ donc degun dɔw yɛrɛ bɛ yen o ye an ni client cɛ parce que client caman t'a faamu dɔw yɛrɛ bolo wari sara yɛrɛ la u yɛrɛ bolo ko a ma ɲi ka kɛ yɛrɛ dɔw yɛrɛ bolo a ma ɲi ka kɛ ne y'a sara ko kelen filanan na n t'a kɛ donc caman yɛrɛ fana bɛ yen u bɛ walimoto singa ka na misali la i n'a fɔ sɔgɔmada n'a dɔ kɛra a tigilamɔgɔ y'a muso de ka moto ta ka na parce que u bɛ examen la ce matin donc a bɔ kuma selen an ye moto ɲini fan bɛɛ fɛ an m'a ye donc engagement yɛrɛ ne tilara bigi yɛrɛ filɛ n bolo n tilal'o siɲɛ la tuma min na a tigilamɔgɔ hakili jiginna la k'a fɔ ko ko an ka hakɛ to k'a nana n'a musow ka fɛn donc je crois que a degun tɛ fɔ ka ban mais an bɛ se ka nin dɔrɔn de damadɔni de fɔ a la. bon degun ni gɛlɛya bɛ parking kɔnɔ yan tiɲɛ la dɔ ye tigɛko problème yɛrɛ ye mais a bɛ se ka kɛ dɔ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn dɔw bɛna ka moto jɔ presque kojugu u tɛ tigɛ ta u bɛ taa ka to quoi donc n'u seginna ka na sɔrɔ o fana bɛ k'a dɛmɛ mankan de ye quoi filanan ye jumɛn ye tigɛw yɛrɛ bɛ to ka tunun u bolo fɔlɔ dɔw bɛ tɛgɛ kalabanciya k'a fɔ ko tigɛ ma d'olu ma ka sɔrɔ tigɛ dir'u ma quoi o fana y'a damana problème dɔ ye i m'a ye olu de bɛ to ka na ni moto tunu yɛrɛ parking kɔnɔ o ye problème ba yɛrɛ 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 donc chaque fois que moto tununa a tɛ ɲinɛ sarali kɔ de f'i k'a sara o ye obligation yɛrɛ de. Ka da nin gɛlɛya ninnu bɛɛ kan u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin u ka clients ma ani u tɔɲɔgɔn minnu bɛ parking baara kɛ. Bonya ka ɲi fɛn bɛɛ la basike ka ɲi fɛn bɛɛ la parce que n'i ye mɔgɔw ɲininka bibi in na être parqueur n'i kɛra parqueur ye ça veut dire que i ma kalan dɔw b'a fɔ i ma kalan dɔw b'a fɔ ko i yɛrɛ filɛ nin ye ko c'est à dire que baara dɛsɛntanya de don walima bɔ ka baara lagosi n bɛ se ka mun fɔ fɛn ye baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen o ye n bɛ se k'o lada fɔ lada filanan ye mun ye warimisɛn ko parce que bibi in na o tɛ client dɔrɔn ye je lance un appel même à nos autorités
c'est-à-dire que bibi na binani ni biduru an ka kɛlɛ caman de b'o la caman b'u ban k'a minɛ donc a mankan ka ca. Hakilina jiginna a bɛ waati damadamani bɔ 20 mars balontan terrain kan maa dɔw fana ye yɔrɔnin dɔ koori ko parking ka mɔgɔw ka motow fara ɲɔgɔn kan sena sumayalen yɔrɔ ninnu na ka sɔrɔ ka tunu ni moto ninnu ye. An badenw a ko filɛ aw ye o kuma bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'an bɔra ye sisan an bɛ taa jamana kɔkan kibaruyaw la Awa Adama Kulibali ye wuli ka jɔ kɛ Mali kɔkan mun ni mun bɛ yen bi minnu ye kibaruya kunun ye ale fana ye min sɔrɔ o kan o fana filɛ aw ye. Bi diɲɛ seleke naani kibaruyaw bɛ tali kɛ fɔlɔ Madagascar la. FAO ni o ye Nations Unies maaw ka bolofara ye min ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ ni balo koɲɛw ma. Olu maaw y'a jira k'a fɔ ko sani marisi kalo cɛ maa 7,700 de bɛna kɛ baloko gɛlɛya la Grande Île kɔnɔ. Ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Android ani Anosi maraw kɔnɔna na ka d'a kan ko yɔrɔ ja bɛ u kan a bɛ kalo damadama bɔ. U y'a jira k'a fɔ ko san ka nali laban kɛra septembre kalo tɛmɛnen de kɔnɔ. Kuma ninnu sɛbɛntiyara Madagascar sɛnɛkow minisiri fɛ. Sisan kɔni an bɛ an sama ni ka se Addis Abeba. Union Africaine maaw ka ɲɔgɔnyeba ta ko 33nan kun cɛra kunungo. Bakurubaya la i n'a fɔ an tun ye aw ladɔnniya cogoya min na k'a fɔ u kumana kosɛbɛ fɛɛrɛw ɲinini kan yaasa ka kɛlɛw ban pewu farafina jamanaw kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ a jirala k'a fɔ ko komisiyɔn ɲɛma Musa Faki Mahamad a y'a ka dusumankasi yira kosɛbɛ jamanakuntigiw yɔrɔ ko barisa k'u tɛ ka dɛmɛ don jamanaw ma minnu ɲɛsinin bɛ gɛlɛya ma banbanciw kɛlɛli la. Ko k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Afrique du Sud jamanakuntigi de bɛ Union Africaine ɲɛmaya la san 1 nata in na. Cyril Ramaphosa a y'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ ko ɲɔgɔnyeba 2 bɛna kɛ mai kalo la Pretoria dugu kɔnɔ. Alisa an bɛ to Addis Abeba ɲɔgɔnyeba in senfɛ RFI ni France 24 maaw ye Mali jamanakuntigi sɔrɔ ɲininkali jaabi dɔ la. O kumaw kɔnɔ Ibrahim Boubacar Keita ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya bɛna don Mali gouvernement ni Bamanci jɛkulu ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni olu ye Yad Agali ani Amadou Kunfa ye. O kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ ko Mali kɛlɛkɛfini tabaw bɛ se Kidal juma nata. An bɛ bi kunnafoni surumaniw kuncɛ ni Chine ye ko halisa coronavirus b'a sɔn. Sisan kɔni ko maa tanyalen coronavirus banakisɛ fɛ o taara se fo maa 1,000 n'a bɔɲɔgɔnkɔ de ma. A yera k'a fɔ maa 100 ani maa 3 de fatura tuguni. Hubei dugu kɔnɔ Wuhan bɛ min mara la banakisɛ in yɛrɛ yera yɔrɔ min na. An badenw ko dɔ kuma sera ko ni ye dunu jalen n'a faratɔ tɛ a bilatɔ la don ni an ka kunnafoni dunu a ma fara a n'u farali cɛ ka jan nka a sera a kuncɛyɔrɔ la bi tile kɔnɔ an ka baarakɛla bɛɛ jatala ɲɛma ni a ka jatalaw ka fara kunnafoni dilaw ni ɲɛmayaso kan an ye kibaruya minnu soni sigi olu kan bi aw ye k'aw kunnafoni o de tun ye ninnu ye ni ala sɔnna ma sini ni waati kelen na kibaruya kuraw bɛ bɔ 9 TV jabarani aw ka jabarani an bɛɛ lajɛlen ka jabarani co a la ala ka su hɛrɛ d'an ma.